أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توبا مصر با أنبي أو بلا جلنفو أنبا فو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنبي دووك أو يفلو ka aw selima fo an b'a fɔ ala ka san wɛrɛta yirana, ala ka batu minɛ, ala ka sini kɛnɛ di an ma, ala ka laban ɲa, ala k'an kanu, ala k'an fara jɔn kunnandiw kan. Ya rabbi, an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ seli barikalen min kama, kalo barikalen kosɔn, ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ fɛn fɛn kanu, fɛn fɛn ka di an ye, n'an ka hɛrɛ b'a la, n'an ni ala ta bɛ bɛn diɲɛlatigɛ in ala ka nɔgɔya an ma. Ya rabbi, lahara hera ala ka nɔgɔya an ma, hera dan o ye arjana ye ala ka di an ma. An bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ diɲɛ la lahara ala k'an kisi a ma, an ka siran fɛn o dan o ye jahanaba ye ala k'an kisi a ma, ala ka yafa ma. Ya rabbi, ala ka yafa ma, ala k'an kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma la. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya ya rabbi. Gɛlɛya bɛ min kan ala ka gɛlɛya wuli ya rabbi, hamina ko bɛ maa o maa la ala ka hamina ko nɔgɔya. Ne kira la hɔrɔma ye. Allahumma amin. An bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, an fana yafara bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an ka seliw caya ya rabbi, ala k'an ka seliw caya. Minnu bɛ kalan na ala ka dɔnni barakalen di u ma, minnu bɛ nafolo ɲini na ala ka garisɛgɛ seli ma, garisɛgɛ ɲuman d'u ma. Gɛlɛya a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, bɛɛ lajɛlen bɛ damakasi la. Ayiwa, ala de ye damakasi bɛɛ lajɛlen ɲɛsin yɔrɔ ye, ala de ye gɛlɛya bɛɛ lajɛlen wulibaa ye, maa se k'a wuli ni Allah subhanahu wa ta'ala tɛ. O kuma an b'a ɲini o ala ɲuman in fɛ, a k'an ka damakasi ninnu a k'u jaabi ya rabbi, a k'an ka gɛlɛya wuli ya rabbi, a k'an bɛɛ sen ma an ka ŋaniyaw la, an ka fɔtaw, an ka kɛtaw bi jahi sayyidil awwalina wal akhirin. Ayiwa, nin kun ye selimafo ye, an bɛna tɛmɛ ni an ka walanda ye insha Allah. An bɛ ka kuma muqaddima al-izziya, ayiwa fɛ furu kiiriw de kan. An ka walanda tɛmɛnen na an ye dɔ fɔ furu jɔsenw na. An ko furu jɔsen 4 don, bon kitabutigi y'a kɛ daminɛ la 4 mais ɲɛfɛ a bɛna kɛ 5 ye. Wa furu jɔsenw k'a fɔ muso dira karisa ma pour que o ka dafa jɔsen 5 de bɛ a la. Cɛ ni muso ka di ɲɔgɔn ma jɔsen 5, mais daminɛ la a ye 4 de fɔ. Mais o jɔsen fɔlɔ an ko o ye wali ye, o ye muso ka wali ye, cɛ min de muso di, an y'o shartu fɔ. Filanan o ye furu nafolo ye, k'o shartu fɔ. Sabanan o ye shaida bɔ ye. Ma bi an bɛna don jɔsen 4 na. Arukunu rabiu, jɔsen 4 na alimahallu, o ye furu yɛrɛ yɔrɔ ye. Bi ma'ana mɔgɔ minnu yɛrɛ furu bɛ di ɲɔgɔn ma, o ye alimahallu. A ko wa huwa furu yɛrɛ siri yɔrɔ alimar'atu, o ye furumuso ye, o ye muso ye, alikhaliyatu, muso min lankolonyalen don minali mawani, kabini kumaniya fɛnw na, kumaniyabagaw la, aleti kumaniyabaga minnu taqtadi taharimaha, n'o bɛ a haramuya wajibiya. A k'a sɔrɔ muso min bɛna di e cɛ ma, a k'a sɔrɔ sabu foyi tɛ yen min bɛ muso in haramuya e kan. I n'a fɔ dɔ ye misaliya la, haramuya bɛ se ka kɛ sinji fan fɛ. Muso dɔw bɛ yen nɔ olu furu tɛ bɛn. I n'a fɔ i ba, i tɛnɛmuso, i ba o n'a ɲɔgɔnnaw, i ba dɔgɔninw n'a kɔrɔkɛw, walima i balimamuso, i ni min bɛ fa la a bɛ ba la, walima a bɛ fa de la, walima a bɛ ba de la. Bon danbe fanfɛla fɛ muso dɔw haramuyalen don. Walima si min fana fanfɛla fɛ, i ni muso ye sin kelen min, furu haramuyalen bɛ i n'o cɛ. Walima ayiwa alakira ko muso kana furu ka fara a tɛnɛmuso kan. N'a y'a sɔrɔ muso dɔ don a tɛnɛmuso bɛ e bolo, kuma tɛ bɛ e ko furu. Walima a ba dɔgɔmuso, walima a ba kɔrɔmuso bɛ e bolo, ayiwa a tɛ bɛ e ko furu ka fara o kan. O kuma a k'a sɔrɔ muso min don sariya ma furu haramuya e kan, o kuma o ye sharti ye. Naam. Kuma n'a y'a sɔrɔ sariya ye muso min furu haramuya e kan ni sira o sira ye, o kɔni har n'o furu sirila o ye fu de, o tɛ wasa.
wa zawju ani furke fana parce que muso te di a yɛrɛ ma muso bɛ di cɛ de ma furucɛ fana ale ye furu siri yɔrɔ dɔ ye wa yushtaratu shurutu sihhatin ko o bɛ sahantiyali shartu o b'o sharti fi zawji furke la wa shurutu istiqrarin ani sabatili shartu o kuma furke muso bɛna di min ma shartu dɔw bɛ yen nɔ fo shartu ka dafa ale la o shartu ninnu ye sigiyɔrɔma 2 ye o b'a fɔ kelen ma shurutu sihha o kɔrɔ ni muso dir'o ma dɔrɔn a tɛ saha furukɛ min mana kɛ o cogo la dɔrɔn ni muso dira ma a tɛ ɲa fiyewu a tɛ ɲa yɛrɛ de furu tɛ se ka ɲa cogo si shurutu istiqrari o ye furu in bɛ se ka saha mais a bɛ dulon mɔgɔ wɛrɛ de la a sahantiyali k'a latɛmɛ a bɛ dulon mɔgɔ wɛrɛ de la ni o sɔnna n'a ye a ka ɲi n'o ma sɔn a bɛ wuli naam kuma o ye shurutu istiqrari ye fa shurutu sihhati o kuma sahantiyali shartu ni o ye kɛnɛya shartu ye arba'atun o ye 4 ye ni muso dira cɛ ma k'a fɔ a sahara o kuma o ye sharti 4 ye o sharti fɔlɔfɔlɔ al-islamu o ye silamɛya ye furukɛ ka kɛ silamɛ ye furukɛ ka kɛ silamɛ ye silamɛ muso tɛ se ka di kafiri ma n'a ye silamɛ muso di kafiri ma dɔrɔn fu don a tɛ saha wa tamyizu ani faranfasiyali o kɔrɔ denmisɛnnin min n'a a tɛ ko dɔn fɔlɔ denmisɛnnin min a tɛ foyi dɔn comme denmisɛnnin san 5 walima denmisɛnnin san 10 o tɛ foyi dɔn ɲɛnamaya la fɔlɔ n'a ye ni muso dira o ma donc ayiwa a tɛ saha fo k'a sɔrɔ a bɛ ko dɔn parce que an ko wali bɛ ɲini muso de fɛ ni muso bɛ di wali kan ka ɲini o de la mais a bɛ di cɛ min ma wali tɛ sharti o ta la ni cɛ yɛrɛ comme an ka laada la n'an bɛ muso di an bɛ a ko di mɔgɔ wɛrɛ de ma donc k'o kɛ comme minnu bɛ taa di comme faw n'o tɛ o b'a sɔrɔ e yɛrɛ de sɔnna fɔlɔ e yɛrɛ ka izini de o yɛrɛ de ye al-qabul ye ninnu kɔni bɛ taa laada de dafa dɔrɔn n'o tɛ e furukɛ in a bɛ di ni e yɛrɛ de ka jɛ ye o tuma denmisɛnnin fitinin min yɛrɛ tɛ ko yɛrɛ dɔn fɔlɔ o bɛ se k'a fɔ n sɔnna cogo di o tuma o kama hari denmisɛnnin fitinin ni muso dira a ma an t'a minɛ dili yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ kɔni a y'a labila k'a makɔnɔ de an bɛ se k'a fɔ kɔni a labilala k'a makɔnɔ de n'a kɔrɔbayara n'a ko a sɔnna furu bɛ n'a ayiwa se a kɔrɔbayalen ko a ko a y'a d'a ma ko a sɔnna a y'a minɛ furu siri la n'a ma sɔn fana furu kɔni ma siri fɔlɔ voilà mais o kɔni o ye de denmisɛnnin min a tɛ foyi dɔn fɔlɔ a tɛ foyi dɔn o de ko don muso tɛ se ka don ma cogo si na wala aqilu ani hakili mɔgɔ min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ fatɔ ni muso dira o ma ayiwa o fana tɛ saha parce que ale ta hakili la ni muso du diri ma pour que a ka sa i k'a fɔ n sɔnna n y'a minɛ fatɔ b'o dɔn wa donc fatɔ t'o dɔn ma fatɔ ka aqidu a tɛ saha wa tahaqququ az-zukurati ani cɛ gankɛya fana dankaniyali a k'a sɔrɔ e furukɛ i ye cɛ ye siga tɛ a la o de kama ko fali khunsa cɛ muso ma walima dɔ b'a fɔ cɛ tɛ muso tɛ o ye mɔgɔ min cɛya b'a la musoya b'a la cɛya magankutu b'a la musoya fana magankutu b'a la ali mushikilu ni o ka cɛ ni musoya ɲagaminen don khunsa ye sigiyɔrɔma 2 ye o b'a fɔ khunsa dɔ ma mushkil o b'a fɔ khunsa dɔ ma ko ghayru mushkil khunsa al mushkilu o ye cɛ musoman min walima cɛ tɛ muso tɛ min ayiwa lahala si tɛ yen nɔ min bangelen don a la k'a fɔ cɛya de fan ka girin walima musoya de fan ka girin o lahala ma bange a la donc o ye khunsa al mushkilu ye misaliya la ayiwa cɛya b'a la musoya b'a la a bɛ sugunɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka hakɛ to o b'a yira k'a fɔ o ye mushkilu ye mais khunsa ghayru mushkilu cɛ tɛ muso tɛ min ka n ta ɲagaminen tɛ o ye min a fila bɛɛ b'a la mais a ka cɛya de bangelen don a ka cɛya de bangera
aywa abe bawli ke cɛya de fɛ a ka musoya bawli tɛ na o la walima bomoshiw bɔra misaliyala o n'a ɲɔgɔnnaw cɛya de tamasiyɛn bangera kosɛbɛ ka tɛmɛ musoya kan o kuma o tɛ musukulen walima ni min fana musoya de bangera komi o walahandaw ye adama o y'a dama walahandaw ye fiqhu kitabu kɔnɔ kuma ni min ka cɛya de bangera walima ka musoya bangera a tɛ fɔ o ma ko muskilu y'a faamu o kuma ni min ka cɛya bangera o bɛ minɛ komi cɛ n'a ka musoya de fana bangera a bɛ minɛ komi muso mais ni min ta ma bange sa o kuma o tɛ jate cɛ ye o tɛ jate muso ye o kuma n'a ma jate cɛ ye o kuma muso tɛ se ka di o ma wala donc a kɔrɔ o de ma khunzal mushkilu min ka cɛ ni musoya ma bange k'a fɔ cɛ dɔ ma bange k'a fɔ muso dɔ fana dɔ ma bange muso tɛ se ka d'o ma parce que cɛ dafalen tɛ har n'a sɔrɔ cɛya minɛnw bɛ a la o kuma ko fal khunsa cɛ muso ma walima cɛ tɛ muso tɛ al mushkilu n'o ka cɛ ni musoya ɲagaminen don a si ma bange fɔlɔ la yankihu ale tɛ muso furu har ni muso dira ale ma fu don wala yunkihu a fana tɛ mɔgɔ la furu a tɛ bɛn ale k'a fɔ a ka muso don furu la parce que har ni cɛ don cɛ dafalen tɛ a tɛ bɛn fana ale yɛrɛ fana ka furu mɔgɔ ma voilà naam a tɛ bɛn a ka muso furu wa shuru kuma nin naani nin de ye shurutu siha ye ni kelen bangera na dɔrɔn furu tɛ saha ni muso dira ninnu dɔ la kelen ma a tɛ ɲa awa furu ma siri yɛrɛ jango ana saha wa shurutu listiqrari zena sabatili ka shartu khamsatun wa duruye sisan furu siri bɛ se ka saha mais a bɛ dulon maa wɛrɛ de la n'o tigila mɔgɔ sɔnna a bɛ latɛmɛ n'o ma sɔn a bɛ dabila o fɔlɔfɔlɔ alhurriyatu o ye hɔrɔnya ye fala yastaqirru nikahu al-abdi jɔn ka furu tɛ sabati bi ghairi izni sayyidihi n'a ma kɛ ni a ma kɛ ka jɛn ye jɔn ale taara muso furu a taara muso dɔ furu k'a sɔrɔ ma kɛ tɛ a kalama sariya ka jɔnya tun bɛ waati min na o kuma furusiri bɛ saha mais ni ma kɛ k'a sɔnna a bɛ latɛmɛ ni ma kɛ k'a ma sɔn a bɛ wuli parce que jɔn ka tasarrufu jɔn se ka ko kɛ k'a sɔrɔ ma kɛ ka jɛn tɛ parce que ale ye a ma kɛ ka marafɛn de ale yɛrɛ n'a bolola fɛn bɛɛ lajɛlen a ma kɛ de ta ye o kuma n'ale taara muso furu a bɛna furunafolo de di furunafolo ɲɛma ma kɛ de ta ye i n'a fɔ ale yɛrɛ ma kɛ ta ye cogo min na ni ma kɛ k'a sɔnna a fɔra a banna ni ma kɛ k'a ma sɔn furu bɛ wuli naam walibulugu ani balighiya an ko min kɔni tɛ kodɔn yɛrɛ fiyewu o sen t'a la o ka furu tɛ siri yɛrɛ denmisɛnnin min tɛ kodɔn kɔnɔ o ka furu tɛ siri yɛrɛ mais sa denmisɛnnin min a bɛ kodɔn mais a ma baligha fɔlɔ comme denmisɛnnin san 15 misaliya la walima 14 misaliya la har n'a sɔrɔ a ma baligha kɔnɔ o kɔni bɛ kodɔn n'o ye muso furu o kuma o kan ka kɛ cogo min na a bɛ n'o ɲɛfɔ falaw tazawaja sabiyu a ko ni denmisɛnnin min ma baligha ni o ye muso furu bi ghairi izni abihi n'a ma kɛ ni a fa ka jɛn ye aw wasiyihi walima fa ka wasi fa ini ajazahu ni fa y'a latɛmɛ walima ni fa ini ajazahu waliyuhu n'a ka wali y'a latɛmɛ walima ni fa y'a latɛmɛ ayiwa jaza furu bɛ saha naam furu bɛ saha awa comme denmisɛnnin a taara tunga fɛ a ma baligha fɔlɔ a ye muso dɔ furu siri awa a ye muso dɔ fɛ u ye muso dɔ di a ma donc a ye muso dɔ di a ma u ye muso di a ma kuma ni fa bɔra a kalama walima fa yɛrɛ tɛ a ka ko bɛ mɔgɔ bolo n'o bɔra a kalama n'o y'a latɛmɛ furu bɛ siri awa furu bɛ siri n'a y'a ja fana a bɛ se ka furu wuli ni furu wulila fana a banna kuma sisan ni furu wulila mun de bɛ kɛ furunafolo bɛ di wa walima furunafolo tɛ di wa in raddahu zena ni nin dɔ la kelen ye furu lasegi y'a faamu a ye furu lasegi ba'da li bina'i donin kɔfɛ fali zawjati rubu dinarin o kuma dinari rubu bɛ di muso ma ni o ye aqalu sadaqi n'o ye furunafolo sɔn dɔgɔma ye an ye min fɔ ka tɛmɛ
o kuma nin denmisɛnnin min filɛ nin ye a ye muso furu a y'a dogo a fa la a ma balɔgɔya denmisɛnnin fitinin don mais a kɔni a bɛ kalama fa kun bɛ bɔ a kalama o y'a sɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ kɛra ka ban ni fa y'a to yen a fɔra a banna furu salen don mais ni fa ye furu in wuli o kuma furu in bɛ wuli mais furu nafolo kɔni o bɛ di muso ma na furu nafolo bɛ di a ma الثالث sabana arushudu o ye hakili mɔgɔ min ayiwa a bɛ ko dɔn a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye yanni rushudu kɔrɔ ye o de mɔgɔ min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye nafoloko a yɛrɛ bɛ se ka nafoloko gérer ka nafoloko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye o b'a fɔ de ma fiqhu la ko ar-rashid ni ko rushudu fiqhu la dɔrɔn a kɔrɔ ye o de maa min bɛ se ka nafoloko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye fa in tazawwaja safihu ko ni ayiwa safihu ye muso furu an ko safihu arabukan na naloma maa min tɛ ko dɔn mais fiqhu tigiw mana fɔ safihu maa min tɛ se ka nafoloko ɲɛnabɔ a yɛrɛ o de ye fiqhu tigiw ka safihu ye fiqhu la n'a fɔra safihu dɔrɔn maa min tɛ se ka nafoloko ɲɛnabɔ a yɛrɛ a tɛ se ka nafoloko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ni ko a ka taa fɛn dɔ san u b'a gosi a tɛ se ka a mɔgɔ bɛ yen i t'a sɔrɔ fatɔ tɛ bon a tɛ komi ko n t'a dɔn b'a fɔ cogo min na i t'a sɔrɔ a tɛ se ka nafoloko ɲɛnabɔ a yɛrɛ fiyewu u b'a fɔ de ma ko safihu i y'a faamu o kuma an ko safihu ka ko tɛ to a yɛrɛ bolo parce que ne a y'ale ka ko t'a yɛrɛ bolo dɔrɔn a tɛ se ka nafolo mara a ka nafolo bɛ tiɲɛ kuma maa de bɛ kipe ale ka ko la hari ale ka sanni feere a bɛ dulon maa wɛrɛ de la n'o y'a ka wale ye o kuma ni safihu maa min tɛ se ka nafoloko ɲɛnabɔ a tɛ se ka nafolo gérer a tɛ se nafolo mara cogo la a tɛ se nafolo la baara cogo la ni o ye muso furu bighayri izni waliyihi n'a ma kɛ ni a ka wali ka jɛn ye falil waliyi imdahu o kuma a latɛmɛli bɛ bɛn a ka wali ye in kana sadadan n'a bɛnna sawaba ma kuma nin kɔni vraiment a ye nin bɔ a bɔ sira fɛ a tɛ se ka nafoloko gérer mais nin kelen kɔni a ye muso ɲini a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ wali t'a kalama o bɛnna parce que furu nafolo ye 20,000 ye a fana ye 20,000 de di walima 25,000 misaliya la donc n'a kɛra ten o kuma makɛ bɛ se k'a fɔ wayi a ka ɲi hari n'a tɛ se ka nafoloko gérer nin kɔni nin bɛnna sen ma an ka nin to yen o kuma a furu ka ɲi wa in raddahu mais a bɛ bɛn a ye tuguni a k'a sigi misaliyala furu nafolo mana kan ka kɛ 20,000 a taara 100,000 di misaliyala o kuma a bɛ bɛn makɛ a k'ale sigi wa in raddahu ni makɛ y'ala sigi ba'da al-bina'i a tɔgɔ ni wali y'ala sigi ba'da al-bina'i donin kɔfɛ fali zawjati rubu dinari o kuma dinari rubu bɛ di awa furumuso ma tuguni zena yani ale ka wali ka dɔ y'a sɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ kɛra ka ban o kuma n'a y'a to yen a fɔra a banna mais n'a ye furu wuli furu nafolo bɛ di muso ma furu nafolo sɔn dɔgɔ ma k'a d'a kan ni cɛ kɔni sera muso ma dɔrɔn furu nafolo kɔni ayiwa o wajibiyara naam الرابع شروط استقرار الناننا الصحة ويكنيه وكما شروط استقرار ثبت لك الشرط الناننا ويكنيه الصحة ويكنيه فلا يصح نكاح مريض بنباتو كفر تسحة ولا مريضة ولما بنباتو مسو banabaatɔ fila walima kelen de ye banabaatɔ ye a tɛ ɲa muso bɛna di cɛ min ma man kɛnɛ mais bana min don maa bɛ siran ayiwa k'a fɔ karisa tɛ bɔ bana min na o bana de ko don farigan gansan tɛ k'a fɔ farigan tɛ o tɛ farigan gansan ko tɛ bana min bana gɛlɛn maa bɛ siran k'a fɔ maa bɛ to bana min na o de ko don n'a y'a sɔrɔ muso de bɛ ten walima cɛ de bɛ ten a tɛ sa atisaha naam wa yufsahu kubo wuli walau ba'da al-bina har na kera awa doni no kofe
har na ya soro konyo de kera ce ko ni deburu yete ka doni muso yi ka u fula dola kelente o la halala donc furu be wuli mais yana ka don nu dola kenera abana abilateme yana ka wuli ni do kenera donc abilateme ya fam naam parce que munde kama sharia ko ni furu be wuli parce que be ke sayna fo ni furu nyogon fula dola kelen sona ni furu ma na folo de kama e mangene aywa idume bana mina bana danger lendo ma peut-être ibse ka to ala ire ma ni muso furu o be comme ibe feka chiendare sabati ni muso nje ibe feka do muso ndo ka chiena walma ere be feka do muso nga chiena ya fam o kuma ko ibe feka wa muso ndo ka chiena na so muso ere fana bana ba to do bana min do mata jige ka fa be boala e mana o furu ko mo be gassa ibe fe ka do aka chendela na fatura deja wa sura furuke eye ina dosoro na fulola ma o kama shara ko alete ni furu awari ko ni bokera akalama furu me wuli meni o wa bana bato kenera yani boka ke akalama furu me lateme donc abetoy na al khamisu shurutul istiqrari duruna al kafa'atu wa yafuru nyogonyayi kafa'atu de akasoro musoni che belajele category kelinye musoni che o belajele ka category horon ka furu horoma islame ka furu islame ma dambetigi ka furu dambetigi ma o de kafa'atu yi bo kafa'atu ni don bawo nyon fonya la dow ye anoya dow man noya kala bon mal ko ne kafatu ke minye o ye dina fanfala de ani horonya dina fanfala ani horonya mais madhabu do be ulu ko hari fantani awa ulu hari na folotiki ya do ala banaka furu banama fantaka furu fantama do be ulu hari qabla ko do ala ma minun te shiyakli ulu ko na furu nyoma komi Abu Hanifa ko na leye tawassu ke ale ferelike kafa ala kosobe wa naam Abu Hanifa ale madhabitiki naam bo me atay har na yasro don ma so ma yoro dola aywa yoro dola tay me fam parce que ni maminte tasira kelinya awte dambe kelinya eni mamin ga tabi'at kelinya fifiyo aw kan la daw yere tekle fifiyo ni taro musodo ta kana obliga dembe yala ika famina gere a chama mise ka soro ala ya fam bo har na yasro don ma so atay ko ni yoro dola aywa aye aka mazhabin sinsi min kama abe soro dola kusube na me alma maliki ko ni alima tawassuke kafa'ala kusube na'am okuma ako wal kafa'atu furu nyonyani haqqul mar'ati alayhi musuka hakede wali awliya ani wali oti alaka hake ka foko wajibi do fo furu nyoni furu nyoma fla bela jelen ka ke kelinye fem bela jelena bo alaka haketo yi fendo ko nimbe wi alaka hake ina fo islame ya wi alaka hake islame ka islame furu islame kafir se ka furu nyoma aywa na boro la sa to misaman wi adama do yaka hake na'am ako haqqul mar'ati wi musoka hake wali awliya ani wali musoka kobe mo mun bulo fa in ittafaqati ma'ahum nim muso ere jena ka fara waluka ala tarkiha kafa'atu tolika ma adal islam fo ka bo islamiya jaza donc abe daga na'am abe daga ina fango kafa'atu do e horonya ani jonye bo ni jonka be horo muso furu ni horo muso ere sona aka walu sona donc afora bana ma ere ko ni yaare majigi mena sona afora bana jonde ko kale be horon furu horom so furu ayre sona afora bana donc alaka madama ni islame kondo islame ndi alaka hake me jonya ni islame ya wuti alaka hake wi anyere ka adama dunga hake wudi naam ma kafa'atu ko ni aywa ni mami hakilto ala ini muso min be nyogonta
furla abi lafiya kosobe na ini muso min be ɲɔgɔn bo har nama ko bela jele akake ko chamana akacha la furu fasu de lafiya binala mais ini muso min te ɲɔgɔn aywa nolu cɛ ni muso min te ɲɔgɔn nolu dira ɲɔgɔn ma aywa a furu fasu do be ta sɔrɔ sɛngɛ bala kosobe awa Abu Hanifa kɔni y'a ka mazhabi yɛrɛ sɛnsin o de kama ale kafa ale fɛn caman fɔ ala ale fɛn caman fɔ ala arrukunu sadisu bo kitabutigi fɛ yan nɔ ale ye a kɛ jɔsen 4 note normalement nin kan ka kɛ jɔsen 5 de nin yɔrɔ la ɲagamin donna kitabu ina dɔɔni aywa a bɛ se ka kɛ kalmu ka fili ye note ale ko yan nɔ ko jɔsen 5 k'a sɔrɔ kitabu daminɛ la an y'a fɔ ale ko furu jɔsen 4 de o 4 dun fɔra yɛrɛ k'o ban mais ale tilala kana fɔ ko jɔsen 6 k'a sɔrɔ jɔsen 5 yɛrɛ tɛ yen o kuma an bɛ se k'a fɔ o kuma la'alla min ye sawaba ye a kun kan k'a fɔ furu jɔsen ye 5 de ye kuma nin bɛ kɛ 5 de ye 6 yɛrɛ tɛ nin bɛ kɛ 5 de ye 6 tɛ ma furu jɔsen 5 do wali furu nafolo sheda boli ani furu yɛrɛ yɔrɔ n'o ye furu kɛ ni furumuso ye ani aywa ni donc a filɛ na min fɔ ni o ye asiga n'u b'a fɔ ma ko al ijab wal qabul naam o kuma an b'a fɔ jɔsen 5 furu sirili jɔsen 5 an t'a fɔ 6 a siga to o ye siga ye kumakan sisan cɛ ni muso bɛ di ni kan min ye o de siga ye an y'a ɲininka ko siga ye mun ye ko wahiya lafzu o de ye kumakan ye allazi kumakan min yani aqidu bihi nikahu ni furu bɛ siri ni a ye o kuma fasigatu o kuma kumakan min alwali muso ka wali la muso ka ko bɛ min bolo min bɛna muso di nahawu ankahatu i n'a fɔ k'a fɔ n ye n denmuso an y'an denmuso la furu i ma wa zawajitu an y'a furu i ma n ye n denmuso d'i ma komi an b'a fɔ n y'a d'i ma anw ka kan na n ye n denmuso d'i ma walima an y'an denmuso d'i ma kuma o ye muso ka wali min bɛna muso di wa sigatu siga min azawji aywa furumuso furukɛ fana fɛ nahaw qabiltu i n'a fɔ ale k'a fɔ qabiltu n y'a minɛ wa raditu n sɔnna o n'a ɲɔgɔnna donc yɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'a ka laada don kuma kɔni ye min ye dɔrɔn muso ka somɔgɔw k'a jira k'a fɔ an y'a di ninnu k'a jira k'a fɔ an sɔnna donc yɔrɔ bɛɛ n'a laada don na kuma min b'o jira dɔrɔn o de tɔgɔ ko siga naam o kuma an bɛ bita bila yan nɔ insha Allah bon ni ala sɔnna wala n'a tɔ bɛ har sa nin babu in a bɛ kuma furu kiru de ka taa naam ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh الركن الرابع غوندا من نغتندي المحل كني يغون دينغرا يغسيتين دينغرا وهو المرأة كيني يغارنها الخلية يغرب نيانغرانتنغا او رادورا غونتنغني من الموانع جلك بندانوغا التي يكون بينو تقتضي تحريمها كونغا واحرم نغون واجبين والزوج ارو يغون دينغراني كينن غاي ويشترط في الزوج شروط صحة وسهن تغو شرطن الشرط كينن دي وشروط استقرار ارو ثبت شرطنو فشروط الصحة سهن تغو شرطنو 4 كن نغتوي الاسلام هنا اسلامه والتمييز ارو فتن بانشي والعقل ارو حقره والتحقق الذكورية ارو يوغان كاغون دانقناوي فالخنثى يغني غري المشكل كين يغاونا يراون يغمدغني لا ينكح أكنتا يغري يغني ولا ينكح إنتا كن ميقاي يغني ندوانا يقي والشروط الاستقرار السبت شرطنو 5 كن كروي الحرية هوراو فلا يستقر نكاح العبد كومين يغنتا سبتني بغير إذن سيده أكمياتي أكما يغندونا والبلوغ بالغاو فلو تزوج الصبي لمن يغني بغير إذن أبيها غمات أحا ودنغا أو وصيه والمحابن سي فإن أجازه وليه ولك غنا دنغراندي جاز أو دغنا
وإن رده أغنى ساغندي بعد البناء اللون دم بالله فللزوجة ربع دينار كم وارا كن أغنى أرى أساغني كتا اللون دم غنيانا كم رهو هنداري نعم دونكو كتا اللون دم غنيانا هو هنداري أغنى اللون دم بالله أسا كن ربع دينار ممكن الثالث سكندي الرشد كن حقائق donc awureni serebe au hitu arao nabure mpinya abuni ken rushudu ngaire yaro nan tampa karenta dume ken tabana fa inta zawaja safihu aywa safihu ngana yari serebe arandan nabure mpiya abuni bigari izini wali hagamati awalin dungeya falil wali imdahu adun karande ngo gemme awalinda in kana sadadan agana sawabai وإن رده أغنى ساغندي بعد البناء اللون نمبالي فللزوجة ربع دينار كم وكني يعرق أغنى اللون دين كان غنسا هو هونتا كني الرابع النغتندي الصحة كن سهنا فلا يصح النكاح مريض وتنتي يغو يعونتا سهنا ولا مريضة ولما وتنتا يعرق ويفسخ يوكن جرندني يغو بغنا وتن كما وتبه سيرو كناوري واغرنني ولو بعد البناء حركن انا لون دين باليا الخامس كرغاندي الكفاءه كن يولم معوما والكفاءه يولم معوك حق المرأة كن يغارين بقيه ولاولياء يغارين ولنو فإن اتفقت يغارين انا جميع معهم كفيه على تركها يولم معون توقين كما ما على الاسلام ما كان الاسلام غودي جاز او دغنا الركن السادس كن ودي كرغاني ياسا يغون غندمان كرغاندي الصيغة كن الدغان قنغا وهي اللفظ الذي كان الدغان قن به ينعقد به النكاح يغونغ وتهنتا يا يغوندو يغارنا فالصيغة كن الدغان قن من الولي يغارن لينا نحو قانتي انكحتو ورا يغندا يغنداغا وزوجتو نيل يغارن يغنداغا والصيغة الدغان قن من الزوج كينن او كن هيمبيا كننتي نحو قبلت قينا رغا ولما ورديت والمندوي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.